Mali gouvernement ale ngamu gosi ministre komi ye yere fere demsani fere ma lameba ga hagato chen musoya o warakatali mi ye muso be fereli jugumina bi ka nyesu yere ma ko ka fere soro ala anga jamana kono juillet kalo tle mugan ani kononto ministre Mamadou Kasoge ale bataki boka bi chanjalanja ka yirasa ka foko bolovo sra batrafa baw munu ngano ka sani fere sigi ka sugu sigi musomanu ka abololo sra ofe munu ngano ko nyetana ke waldew nye munu ngano ka sa jauta ka sota ka fere rota ka dumuni rota ka miye so be bi ko mabso ka nyanye ko kono ko bela jele yelema ko ke fenre ye kuna wuli ka joke unofe wolele mada ayo bla ko nyeshi miye jekulu kerengene munu me anfe ano oluka bara ninye ikera police judiciaire ma esao brigade de recherche gendarme konna sao pulu munu siglo na nga jamana kono kiri tika so munu be wo ko bela jele ka wuli ki jo ministre ko te ko ka saka ko yin ko ka kumbe falai nga bana ta nyobe nyobugu ta kambala koi kanga njanto APDP mawya ira saka fo ko minye ministre ka kuma ye tiedo demsonu ferelite fereli nyumanye tiedo miye bara mbe senabi bololo ka atsaka to tentogo la fo fere ka soro fere munu bato absaka kume chugo mi nga falai neka jata ko bla nyere yete APDP go shara so bala de ka fo ko ni wale me ka ke nyere nyedana ka wuli nyere mate ka jauta ka fotota ka karsa yira ka somogo yira ka limanao yira APDP ko Mali sharia oti jana bi de ko alno ya soro yere fere law de do ko ati ben manivin kele e ka wuli ka fo kibiga kiri tike yere ye APDP ko ni mamunu soro lo la fana falai uluka bla kuna ka donga fo ko nyangini ba de be takanye suma koi mi ye sefa war million duru kata se million muga man sharak sam sigira senga mekalo tle mugan kele samba flani tan saba falai no be APDP re sigi ko be wali anu ko sebe ka maw togola kibaru ta alno asoro ko jugu kala do ko ndamanda kala do ka ki yere ye ibiti dama kasi fanga de la procureur bi krefe wali akera ama beima wuli ka se procureur ma be ay ko do dugun daga nyesima wuli ka se police la kawma uluba ko to sege ka to so se na ka fo mbora karsa ga telephone ga ndo na kono nyeninta muluba kiseka APDP ko ka be se ki se sanduru mi samugan kasoma million duru kata se million muga ibo sara sanduru kaso kibe so oma ngani ba fe ka ko ke falai ibe sharia tugu wele ibe police judiciaire ma wele ibe brigade wele ibe se tribunal la ibe tika damakasi ke ulube wuli ka joge ka sege like ka ko to bela jelen jate mine sabula ibe se ka fe no ye ka fo kibi jo fe bita boy jalaki ka ola sa APDP ma ulure kelen kreve bi falai jamana reka nga donga fo fana ko miye kelemi na mfle ni ala niye ko bololo ka sania bololo ka sigi senga atita ko do ko koi jogo keleli oye dukono ko e folo falai manifun jogo ka nye kalanga sigi senga an reka jamana ka laje tensa bololo srafe falai danga sigi ko do la demsen munu shima se bololo ka yeleye ukulu la kolosi bartigu makitigu appartement bâtiment immeuble munumbe nulu jolono be kula joga nye anona nyana chama ulu tugu fana ka wele ka kuma ufe ka yira ka fo amina na baraba indamine usenga do kelena aka yirula ka fo maube ulu sisanga ma min soro kana dola kala nonte communiquer jalan kuma jalan wuli ka jote ateta yoroshi sabula bi amte min kalama anga jamana de jamana ye jamana minu ni ma chama ngelo ka jatemine ka fo komi ye shifina ka uye nulu la mona ka nye nulu marala ka nye ni kalangaru lukuna ka nye manivia tabulo adamadiya tabulo tabiyaw sigitugo anga seko ni anga dongo ni anga ko famia chugula nansara ka ambamba o ka ko kalawnge asini ma anye nga bi mune be ameka kelaminga ni ebi falai amina onte aumbolo afero ta aumbolo muso ani chaw ni fereli sugum flane senane falai jie dugu ka dogo bi yoromuna ni fereli ntei mune be sega ke ya sega ni ko nkume Mali yere jamana ebi ni sigi ka bololo sera olaje drogu be fere akan marafa be fere akan demso be fere akan makoro be fere akan bibi na ko amase sa Mali jamana rega wuli ka joke ya sa bololo sanfla la ka fere sigi fere me dan sigi ni ko ina ka fere fana soro
min b'a to u bɛ se ka nin ko bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi sabula bi anw ɲɛ bɛ min na fala ye diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen bɛnna min kan denmisɛnninw bɛ Mali la jamana minnu bɛ yen bi n'olu ka denmisɛnninw ka ca u ka siniɲɛsigi kɔni ni denmisɛnw lamɔna ka ɲɛ siga foyi tɛ o la a bɛ yiriwa nka u tɛna se ka an fana to yen ten n'u bɛna ni fɛɛrɛ ye o de la sa an jugu u tɛ wuli ka na kɛlɛ kɛ koyi u bɛ fɛɛrɛw sɔrɔ u bɛ minɛnw sɔrɔ u bɛ na ni fɛnw ye anw yɛrɛ ka danbe n'an ka tabiyaw tɛ se ka fɛn minnu kunbɛn bi fala ye sabula i y'a ye k'a fɔ ko i ka seko n'i ka dɔnko o y'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ ka kɛ yɔrɔ min e yɛrɛ kɛlen don ka yen ko kɔni sɔrɔ n'i y'a ye bi k'a fɔ k'an ka danbew tiɲɛna an ka laadaw tiɲɛna k'a fɔ k'an ka maamaracogo tiɲɛna fala ye sabula kalan min bɛ ka kɛ bi maaw bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ bolo min kɔnɔna bi o tɔgɔ ye ko réseaux sociaux o fɛɛrɛ tɛ anw bolo o se tɛ anw ye anw ma se ka minɛn sɔrɔ min bɛ se ka o kunbɛn wa min ye kɛlɛ in ye yaasa a ka se ka ɲɛ an bolo fo gouvernement ka sɔn fɛn damadɔ ma fala ye denmisɛnw k'a ye k'a fɔ ten dɔrɔn karisa filɛ nin ye diɲɛ fɛ banna don k'o nɛgɛ minɛ fo ka k'o ɲɔgɔnna ye n'o ma bɔ yen a man ɲi damakɛɲɛ kana kow la baaraw ka sigi sen kan denbaw ni dutigiw ka don dutigi jɔyɔrɔw la o bɛɛ lajɛlen mana tɛmɛ ka bɔ yen kalansenw ka sigi sen kan kalan min bɛ denmisɛnninw kalan min tɛ tile fila kalan ye min tɛ séminaire ye min tɛ pɛrɛdiɛmu tilanyɔrɔ ye min tɛ kuma ye ten dɔrɔn k'a fɔ ten sini ni sinikɛnɛ tɛ kuma minnu na k'a kɛ olu ye an ka bɔ o la an k'an ɲɛsin siniɲɛsigi kalanw ma kalan minnu bɛ baara di kalan min bɛ maanifiya di kalan min bɛ danbe di kalan min b'a to an yɛrɛ bɛ se ka kɛ an yɛrɛ ye wa fana k'an to nin bɛɛ la n'an ko an bɛ nin kɛlɛ in kɛ fala ye an tɛ se kun jumɛn na sabula bɔlɔlɔ minɛn minnu filɛ nin ye anw ta tɛ a kun jujɔn ta anw bolo a se tɛ anw ye nka an bɛ se ka mun kɛ an ka kunnafonidi minɛn fɛn fɛn bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'o don an yɛrɛ ka bɛrɛ la an bɛ girinna diɲɛ ta minnu nɔfɛ ka olu bila ka na ni kuraw ye k'olu sigi sen kan an yɛrɛ bɛ baara kɛ ni minnu ye an ka maanifiya n'an ka kow kɛcogo bɛ minnu kɔnɔ nka yan'o cɛ minnu bɛ bi n'o o ye bɛɛ lajɛlen bɛ minnu kan an k'olu sonsoro an fɛ yan fɔlɔ n'o tɛ waleya min bɛ sen na a kunbɛli sini tɛ sinikɛnɛ tɛ sabula wulikajɔ min filɛ ka kɛ nin n'an bɛ k'o kɛ ka wolomasiri ta ka baara kɛ o ɲɔgɔnna fanga de kan ka don a baara la baara belebele de don bɔlɔlɔ sanfɛla minɛli ka bɔ diɲɛ mɔgɔw kɛlen ka min sigi bi ka maaw ɲɛ bɔ o la ka ɲɛsin kura ma a tɛ taa o kɔ o de la minisiri ye min fɔ nin ye tiɲɛ don dɛ maa caman b'a kalama n'a ka di i la yɛrɛ b'a se k'a fɔ ko Mali bɛɛ bɛ nin ko in kalama fala ye sabula a dogolen tɛ telefɔni bɛ bɛɛ ka so portable bɛ bɛɛ ka so denmisɛnninw bɛ bɛɛ ka so bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ bɛɛ la nka fɛɛrɛ ye mun ye fo wulikajɔ de ka kɛ k'a lajɛ a bɛ se ka falen cogo min na bɛɛ sen ka don a la k'a wulikajɔ sinsin yaasa siniɲɛsigi o ka kɛ an ka jamana ye